An bɛ Sisayi dugu kɔnɔna na, Koro marabolo kɔnɔna na. Nakɔbaara ye Sisayi musolakaw jigisɛmɛ jiri dɔ ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan. Fanta Sagara, ale kɔni ye misali dɔ ye. An y'ale sɔrɔ a ka nakɔforo kɔnɔna na, a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. An ka baara bɛnnen don nakɔ baara ma. An bɛ salati, gɔyɔ, poivron, kɔnkɔn, an b'olu de sɛnɛ Sinsan yan. An bɛ nafaba de sɔrɔ a la. I n'a fɔ Fanta, Dado Kuwani b'a yira n na k'a fɔ ko nakɔbaara kɛra sababu ye ale sera k'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ bɔ nakɔbaara in na. An k'ale lamɛn. An ye nafaba de sɔrɔ a la, sabu an bɛ se ka denmisɛnninw ka ekɔliminɛnw san a la, an bɛ dutigiw dɛmɛ a la, wa ni denmisɛnninw banna fana, an b'u dɛmɛ k'a furakɛ. Mais gɛlɛya min b'an kan, o ye jiko ye. N'an sera ka jiko ɲɛ sɔrɔ, a b'an ka baara taa ɲɛ kosɛbɛ, a b'an dɛmɛ. Fanta Goro, ale ye Sisayi musolakaw ka tɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ye, a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. N'a fɔra nakɔ. Ayiwa, an ka nakɔ kɔnɔ, an bɛ fɛn caman sɛnɛ. Fɛn minnu la, an bɛ fɛn minnu sɛnɛ, an bɛ se ka foro, an bɛ foronto sɛnɛ ani ka gɔyɔ sɛnɛ, ka tomatiw sɛnɛ, an bɛ salatu kɛ. Salatu, n'an ye ni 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 décembre sera, novembre, décembre wagati, an bɛ salatu kɛ kosɛbɛ. N'an y'an ka fɛnw nakɔ ninnu sɛnɛ, an bɛ taa feere Koro. An bɛ taa ko an bɛ taa n'a ye Koro ani Pɛliw ani Yɛzɛanga yɔrɔ ninnu. Nakɔbaara kɔni kɛra musolakaw ka laadalako ye Sisan dugu kɔnɔna na, wa u caman bi u to o de la ka bayɛlɛmali kɛ. Fatumata Pujugu, an k'ale lamɛn. An bɛ ka jardin de sɔn yan. An ye jardin sɔn ni gɔyɔ ni foronto, an bɛ ka o de sɔn. N'an ye jardin sɔn, n'an y'a bɔ, n'an y'a feere, o kɔfɛ an bɛ wari mara. N'an ye wari mara, an bɛ taa saga ni fɛngɛ baw san k'a bila. N'an y'an bila, ni seliba ni selifitini sera, an bɛ taa o feere ka wari ta ka taa an ka fini ninnu, fɛn ninnu, an b'a san n'a ye. Sisan musow caman ka fɔ la, nin baara in, n'o ye nakɔ baara ye, a bɛ ka u nafa kosɛbɛ, u bɛ ka nafaw sɔrɔ a la kosɛbɛ. Dɔw yɛrɛ y'a seereya k'a fɔ ko olu b'u ka denmisɛnninw ka kalan fɛɛrɛ bɔ n'a a ye. Nka gɛlɛya kelen min b'u kan, o ye jiko gɛlɛya de ye, bawo bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ni i ka kɔlɔn de ye, sato t'u bolo. U ka welewelekan de ye walasa fɛɛrɛ ka se ka ɲini, u ka se ka sato sɔrɔ, ka ji sɔrɔ kosɛbɛ ka baara kɛ. Tijani Wedarago, Koro mara la, VOA Banbara tɔgɔ la.